Kela u Mali kono Mali ko kan an bi foli di bɛɛ lajɛlen ma ni an ye an ka Fupate TV jabarani an b'o sanfɛ an ka émission mandi kɔnɔna na n'o ye an ka professeur ba n'o ye professeur Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika nafɔ an bɛ deli k'a kɛ cogoya min na a ka analyse b'an bolo kɔrɔ ya n'o y'a ka walawalaliw ye Mali kunkanko kuma ani farafina kunkanko kuma kan ala sɔnna ma an bɛna professeur ka laselikan dɔw bila la aw ni ne an ka jɛ an ka professeur lamɛn. Chef d'état-major de l'armée nigérienne. Maintenant, vous allez l'écouter. Écoutez mon analyse. Premièrement, il nous dit qu'il est venu porter le message de salutation et d'amitié de Mohamed Bazoum, faisant office de président de la République du Niger, au chef de l'État, président de la transition, son excellence, monsieur le colonel Assimi Goïta. Ça, c'est la première idée. Ko Mohamed Bazoum no ye Niger masakɛ ye ale y'a ka état-major bila kana Mali kɔnɔ ko kana kumaɲɔgɔnya ta kana anw ka autoritéw baro ɲɔgɔnya ko teriya sira ani sinjiya sira ko o be Niger ani Mali cɛ ko Niger jamana o ye Mali terila ka jamana ye Bazoum ko teriya be oni an ka colonel ba cɛ n'o ye son excellence Assimi Goïta ye professeur ka walawalali la a bɛ kuma mun fɔ ko teriya ni est-ce que teriya ni ye tiɲɛ ye wa Bazoum ka ministre nana ci min na tiɲɛ don wa Bazoum ko ale teri ye Mali ye o teriya ni tiɲɛ b'a la wa sabu ka da kan ko état-major ale nana ko ale cira ko kana baro ɲɔgɔnya la ka tɛmɛ oni an ka autoritéw cɛ Niger kunkanko kuma kan ko sabu ka da ka gɛlɛya min bɛ Niger kɔnɔ o gɛlɛya kelen ko de bɛ Mali kɔnɔ ko u jɛlen do gɛlɛya kelen na u jɛlen do tɔɔrɔya kelen na n'o ye banbagaci jɛkulu tɔɔrɔya ye n'o degun ye degun bɛɛ lajɛlen kelen ye donc a ka kan ale ka na ko kana kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali autoritéw fɛ n'o ye Mali jamana ɲɛmaaw ye f'u ka bɛn ko la ka baaraw sigi sen kan baara min b'a to u bɛ se ka banbagaci jɛkulu ninnu kɛlɛ cogoya min na o sabu ka da kan Mali ani Niger k'u bɛ danfara bɔ frontière la kilomètre 800 ɲɔgɔn ko de bɛ Mali ani Niger cɛ o sababu la a wajibiyalen don Mali ni Niger kan Mali ni Niger sɔrɔsiw ka fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛlɛ kɛ terrain kan ka u ka jamanaw lakanda ko Mohamed Bazoum ko ale teri ye Assimi ye o teriya ko ye tiɲɛ ye wa Mohamed Bazoum min farala Mali kɛlɛbagaw kan Mali burujalibagaw kan Mali tɔɲɔbagaw kan Bazoum min farala Côte d'Ivoire masakɛ kan n'o ye Alassane ye Alassane min banna a bɔkolo la Alassane min banna a burujuw la Alassane min banna a bɔyɔrɔ la Alassane min banna a yɛrɛ la ka fara nanzaraw kan ka Mali kɛlɛ ka fara CEDEAO kan ka Mali kɛlɛ Bazoum farala Alassane kan ka Mali kɛlɛ Bazoum bɛna teriya kuma fɔ bi o teriya kuma anw kan ka daw la wa o kuma o ye tiɲɛ ye wa o ko k'a ma dogo mɔgɔ si la sabu ka da kan gɛlɛyaw taara ka Mali sɛgɛrɛ tuma min na ni jamanadenw wulila k'u ka nisɔngoya yira ni o kɛra sababu ye ka IBK ka fanga ka o bɛn ka na ni Assimi ye fanga la u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen tigɛ Assimi n'a ka jɛkuluw kama ani M5 jamakuluw kama ani Mali hɔrɔndenw kama min wulila k'u mako bɛ jamana ka hɔrɔnya na u mako bɛ jamana ka lafiya la u mako bɛ jamana ka basigi la Mohamed Bazoum ninnu o ma kɛ olu jimi sira ye sabu ka da ka sira kɔrɔ min tun bɛ sen na o ye olu ka taabolow ye o ye olu dɛmɛbagaw ye donc o sababu la u ye an ka colonelw y'u kɛlɛ ka gɛrɛndɛ bɛɛ ta k'u sɛgɛrɛ ka embargo ben Mali kan
k'a dabɔ Mali burujali kama, k'a dabɔ Mali coroni kama, k'a dabɔ malidenw ka tɔɲɔ kama, k'a dabɔ yɛrɛ malidenw ka silatununi kama, ka gɛrɛndɛ bɛɛ lajɛlen ta ka Mali sɛrɛ. Ale n'a jɛɲɔgɔn juguw sɔnna k'o kɛ. O bɛna ko bɛna teriya kuma fɔ bi. Teriya kuma ni ko anw ma d'a la, ko ale ma d'a la. Ko dɔ bɛ nin jukɔrɔ, ko nin ye fɛɛrɛ jugu de ye. Fɛɛrɛ min n'a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na, sabu ka da kan k'ale ma d'a la dɛ. Maa min farala i jugu kan k'i kɛlɛ, i jugu teri o y'i jugu de ye. Ale farala e juguw kan, e tɔɲɔbagaw kan, e kɛlɛbagaw kan, e burujabagaw kan, e mako salibagaw kan k'e kɛlɛ. O bɛna jɔ bi ko ale teri ye e ye, ko aw ka jɛ ko ka baara kɛ. O baara ɲɔgɔnya tiɲɛ t'a la. Ko dɔ bɛ a kɔfɛ, fɛɛrɛ juguw bɛ a kɔfɛ, sabu ka da kan jugu tɛ fɛɛrɛ i ma fɔ a ka gɛrɛ i la. Nin tun ye Professeur Franklin Yamsi ale ka walawalalikanw ye. Mali kunkan ko kuma na tuma min na Niger état major o y'a sen da Mali dugukolo kan. A ye walawalali de kɛ. An b'a fɔ kosɛbɛ a ka cɛsiri la. A ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la farafinw dɛmɛli la. Sabu ka da kan olu ko farafina ka hɔrɔnya, farafina ka k'a yɛrɛ ye. U kɛlen don k'u cɛsiri k'u yɛrɛ di k'u niw di. Bɛ foli di a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma. Bɛ bɛɛ fo. Fɛn fɛn wulilen don farafina ka libération kɛlɛli la, n'o ye panafricanisme ko ye. Bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ bi ta jɔya.